سورة النساء مدنية آياتها 176 نزلت بعد موت ناس. سورة النساء عليه قرآن سورة ناني ندي سورة بيكونونتوني فلانا دو جيغليلا آيان يتي آيان كمي أني بيولوفلا أني وروي كلمة يتي كلمة باسا بني كمي ولوفلا أنتان فلاي أعرفو يتي أعرفو باتان درو أني كمي كونونتون أني بيسابا أني ولوفلا أجيغيرو إيه مدينة بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس يا مغو اتقوا ربكم أي سرا أمي أكو مغو كمو كسرا أمي أما بقول اتقوا الله ينو أكو اتقوا ربكم بعد كسابك Arabu odi masai minya ka danfunda lenko amanyina danfen kolosiliko amanyina ukolosiliko bari ga sabge nefen la ibe kanun siana fin mimba tian ibo ofai voilà parce que ni be menala iba suru ijabiya bala tugumi salbiya do fana bala ni etrimse aba ningadai men ni fana mandai ni ninkiala bichi ni ninkiala biketa wa ya qanun siyanati o tuma min ala go ita ko rabbakum alay anda atlaka ambla blasrala min ne ayan jaltu ola ambito anga dali ke chugo nyumam bolo no de kasra ala ka fonai alam ni anda alam bika allamu alam bika jonenga ko bela jelenye nansrana ale alanye ikado ka bubiki sawi anga nyanama ya aba tanga ambulo aba kolosi ambulo aba nya ambulo nam يا أيها الناس يا مغو اتقوا ربكم أي سرامي الذي مامي خلقكم نا يودا من نفس من ننا واحدة نينجلني آدم دي وخلق زوجها أي نيم فرمسودا منها كمنالا فبث رجالا أي تشويركي منهما كمنو فلالا كثيرا نوغاچا والنساء نمسوجاما واتقوا الله أي سرالاني الذي alami تساءلون nabe nyogon deli bihi nalalanya akala kama kan ngi nto alai nso alai alagara ko ni ko mami ma nso alai ne atigi son ko ala bi sarane arjene ni ko mamma nto alai ni ya faratigi ma wi sarage arjene wala rihama anaga siran sinju tigelinyi inna allah sinju fana abe si nyogon di ala nyogon del ni sinji mi del ni sinji man nyogon che mi deli ni sinji mi be an nyogon che sinji mo aya janto aka sinju la ne ma mi sinju tu yi ala de batu sinji mo e kan yere bla fede ka fokko ale te kay jeti ala de kay bonya kan yere bla fi ibi ga min kay ba ke ala de kama madama ni bi ka ala kama elle ne ala che bi sunu de wati be hal na kera le kono ke bi kan natala ibi bi ka srai madama ne e kono bi ka ala yere jati de kama e ka donga foko chere la ni misatala de wala ay sinyi tigel toy teriyan nu awani baranyo nu aw yero do o sugandi ayero wiye mais ala de sinyi sugandi aye ogmana kani yere ka fen sugandi len fasayani ala ka fen sugandi lenyi ala ma sara ela ka fo neni nebina eni nimbo kono kelengono walma nebina nimbo ela warama nebina ebo ninna ala mo sara ilaw ala o kede na yere ka keli
o n'a fara ko ka sinji tugo la ni y'a tugu ala de kama parce mun na ala ka kelen do ni y'a tigɛ fana ni ye kungo min sɔrɔ la i bɛ segin n'o fana ye sabu ala ko arjɛnɛ haramalen bɛ sinji tigɛla kan maa n'i ka baara sinji tigɛ ye i ni ala cɛ tɛ sɔrɔ ɲɛ fiyewu sinji dulɔnnen bɛ larishe a b'a fɔ ni maa min ye tugu ala b'o tigi tugu ni maa min ye tigɛ ala b'a tigi tigɛ nka sinji tugu ni sinji tigɛ in fana a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ne ma yɛrɛ ka laala ye fɔ ɲɔgɔnyali ye setigi bɛ yen fantan bɛ yen nɔ o mana setigi ale ka sinji tugu tɛ kɛ ni kuma dumanni dama ye de o ka ɲi de nka mɛ ale ka sinji tugu bɛ kɛ de ni a ka se damajira keli ye wala ka fara kuma ɲɔgɔn kan fantan fana e fana ka sinji tugu bɛ kɛ ni mun ye i fana bɛ ŋaniyajira kɛ n'i ka lamali ye hali n'a sɔrɔ i bɛ taa foli bila ala de walima i b'a dilan a kɔfɛ walima i b'a jɲɔgɔn ni lahalaya ɲuman ye ɲɛnamaw ni su bɛɛ kelen na mɔgɔ bɛ se ka sinji tugu i bɛ ka min ka sinji tugu k'a sɔrɔ a tigi bɛ ɲɛnamaya la i bɛ se ka sinji fana tugu k'a sɔrɔ hali a tigi tɛ balo la alakira sallallahu alaihi wasallam a muso khadijatu a kun bɛ sɔnnifɛnw di a balimaw ma n'a ka mɔgɔ suruw ma a n'a teriw ma k'a sɔrɔ khadijatu fatura a mɛnna tuma dɔ la ni alakira ye bagan faga a b'a sogo dɔ ci ka taa di u ma nam inna Allah ala kana Allah ta'ala mawli raqiban kullu sibai alaykum awga wa atul yatama nam ayati midun sun amwalahum uganna fulula wala tatabaddalu al-khabitha yatama da suluti ko yanno ko atul yatama amwalahum ayati midun ganna fulo duma yati midun do ganna fulo ti dama de akoro de bi itibari makan comme yatime alaka mbeno itibari makan yatime de kundu hal nasra bora timelasa abora la mami agun yatime dem minungal nafolo dili bali ayu ga nafolo duma nu bal gore goli wala tatabaddalu al-khabitha agana juguman fale tayyibin mai yatimu de yatimu arama dena oye min fatura oye fodde ko yatimu arama dena woni halni ayasoro baga yatimi min ba fatura yatimu bina tumado fanala ni nyogonte mi nyogonte wole ko yatimu nam na fara ko ala kra yatime o jara yatiman oye anyogonte akhadha al-ilahu aba an-nabiy wa lam yazal bi rasulihi li fard al-karim rahima nafs al-fida'u li mufradin fi yutimhi wa durru ahsanu ma yakun yatima ko ala kra fani mina ala mawli abe kiranyuman aba ladon abi hinala nenni yekuma bu fenyi ma kelenya aka yatimiyala lulu na kelemba faragona binya de la kusube no nam wala taqulu amwalahum agana yatimidunga nafuludun ila amwalikum kafaraga nafuluga innahu yatimide nafuludun kana ukira huban junubuye kabiran ne junubaye wa yakhbitumu ha yatimide nafuludun a cika jugu de yatimide nga nafulo dorome kele mana sti kono ni ma sagi lara do ibita je ni jahannama la awo ay ciutla aga yatimide nga ha kew duma akana dunde nam wa yakhbitumu ne ausrana Allah tuqsitu kafatutle bil yatama yatimide unna fankihuma ni awdeguna yatimide nga konyula awa yatimide unsrana fana wala usrana kafatutle
Aisha tugo ni aya injigina yatime dende la mimbe ke wali ka marakono alebi kanu aka cinya la sabaka zumaramite anaka nafulo la abala nyini ka aka furkenke doniye furfenke doniye awa ka furtenno yu fatantiya ka bu furlima fona suru bitle awa furfenda falila yu nyamaru ni furliye kamiyati meddeun tanala kumana Aisha tugo ko kuma jigine maw yo kuna funi ni alakrafi sallallahu alaihi wasallam nin kuma ninde kofe wa musukola alago wastaftunaka fi nisa'i nam gadabe wa tarabuna nam alay bangalike awa uyeni ayin gono kafeti medden na kera cenya dunge anena folo dunge nu kan yora ka furula anu ma aga furfen bi nyona na nyona wi furfen da falila nam yatimedden ayanya banga fo na kera kanu finyala mana ni karle mi gabama amandi bari na folo tabolo cenya tay kubatu ube musore nyini kameni musola ako alako komi na fo ba to inchomi tumami nu taafi ati daga wiyo kafuru nu ukerafi fonu tlena ka aga hakedama min da faledo kameni furfena alasan ko cekera kameni madina kaula yetimedo mike ayro mabula min bi daga min furli bi daga ye abo furu o kana folo ko son ka soro muso yere ta jade aba furu de nunun ko ni ngama tungala ma doga do ka le jinyonya etimede ngana folo la o ko fe koma manda ye aba ka jinyonya chien aba kono ko faka sa ale ba ga chenda alai o lagose ukan asurulaga ni ayanjini amana ke chuko chuko ko yatimedin aga jo aye nitlenyai na ba furu fana ka furu nitlenyai bismillah fankihuma wala ay fen furu taba ni ujara lakum ay minan nisa'i kamini musula مثنى fila fila وثلاثة ani saba saba والرباع ani nani nani فإن خفتم ne ausrana ألا تعدلوا kafati tli واحدة ay kelin furu أو ما wal maga wasani fenye ملكت أيمانكم nabulu yulu maraka min jumsula ذلك nani furu أدنى wal ma kelin furu wal ma akmana jumsu furu adna ode kasuru ألا تقولوا katanu ma kana tantu ninge وآتوا النساء ni ay mana amino fawiya frodi ko be musfuru ko kibarala yetimedden angu molu ka masala de la comme ya ganyi ngali chara yetimedden furgo ani min te yetimedden aga nyi ngali chara olu ke chuko la o jagu keramiye ay fen furu memana awja kamin musula abi musufuru flatla be bi se ka flatlata kuma bi nyesi kadro jamu dema nga muqabalatul jam'i lusulula muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi li qismat ahadan lusulu ga madatu de flani muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi li qismat ahadan ga jama'ye sinni jama'i ni ko ibo fajari o be tlal de jira kilengele ni ne ko aw masan kalandew aya ka kitabu kala ogor de o kitabu chama be aw kelengele na be bolo akorore be ki ka kitabu kelengele ngala kitabu be min bolo be ka kala karamo bitlenga fo kalandew ni ay wala kala goro ogorde ko ma kelenga wala chama ngalande ay iye jama de nyesi ni jamai
wala ni ma da man kuma kono ni jama nyi sinyonya ni jama yi mana ka kuma ke jama yi ika do ka fo ba jira de ko jama yi mbi feintla o ika khitabu intla kelengele ya ay bekat ay do ka mobilu kono ay do aka mobilu kono ngata ay ka moto ta ngata akaza ay ka kalamu de lese de mbela jele mbo chogele dala o ne ala ko ay muso furu flafla o okoro le ko abega flafla ta akelingina na bela jele nga flafla ta bon wa thulatha wala sabasaba okoro le ko akelingina na be se ka sabasaba ta waruba annanan okoro le ko akelingina na bela jele nga musunananda ama fu wa kumasa okoro le ko muso ti ta duru ma kelen si ti se ka muso duru ta muso ka furli danyi nani de adna si de flen ni qur'ana ko nana ni dalu de ka fuko salamu manga muso furu minga chani muso nani i danye muso nani de fen ti se ka faraka gala donc ni muso nani di kera furu danyi ni ma min tara ka danyi yoro yin fam ko masina ko iflaflai sulasa ko saba ni saba farla flaga kera joli duru ruba ni nan farla duru ga konondon ni ma min dara famu ni jogola e ka do ga fo qur'ana fam jogola ni ashalinte qur'ana jigra minun go an uluma fam jogola donc o kera ni itemena muso nani kan doron wala i sariya soso nam nisaa ay muso son sadaqatihinna ugafuru feunna milatan soni yakalasilenna fa in tibna amadan falade ni furu nafolo cara ga jamana kono aga fusira dala yala sa furu kona noya oy musalaye akeli kan nga muso ka furu ngoni alama dan falade akwaye adama soni nyuma ka di ci ko nyuma na ko kasurani karle me ga bama nam ni muso nun senora awe abo fendoma kamini furu fenna ninye aw dun anisu jale an watanuni wala tutu suwa amwalakum aga nafulu di nalomama wala tutu sufa amwalakum aga nafulu di mana nalomama aka nafulu nga kambe uka nafulu dema naloma nunga nafulu aka na dum nafulu mi nam ja'ala Allah ni alaye okay qiyaman lakum awi qiyaman jolani aga balo bidloni mi ani awaka jenge mi latleni mi naye aduma abike sawe ubado dafe min da dondai baru manke kun mama na ga barake ra chini mama na mangigu onanyo onan andimsem ani aka na folo taka duma awere kana folo uluka na folo aka na abla buloka ika jigine kile mana ika mangasan kile kana dimsen kodum balima ya dimsen kodum balima aba ko achama mbade mene fabulu atiban ay nangada do chala wida do chala nala faraka dimsen yede la ma sol gelay ana flan bina che doron ga da fere bon o fende e kera sabe ka jogo chan tani kana fulo kile di dimsen ma wal mani istumna ga fo mogo ni awa na fulo marali choya hakilitala kani kana fulo bunde yande maga sankile dama nam warzuqhum ayu girsege fiha uga nafolo inna wakisuhum ayu ferebo uga nafolo inna wa qulu qawlan ayikmafu uma marufa no yukman mani an biga nimbla o yere do yesa an ga nyaci foiten
nafolo caman bɛ ne fɛ ne y'a ye ne bɛ ka a garder ala de y'a wajibiya ne kan i fa ten ne de ye kɔlɔsiliba ye o de kosɔn ne bɛ ka garder ne ta kɛ foyi ye i bɛna kɔrɔbaya ka sɔrɔ yan cogo min ma ne diya i b'o kɛ a la. Nam aya tɛmɛ denw kɔrɔbɔ ka kɔn balimaya ye ka diinɛ la anu ka yɛlɛma cogo la i bɛ bagan d'a ma taa nin feere i tɛ sɔngɔ f'a ye dɛ n'a taara n'a ye sugu la ka taa a feere a ɲɔgɔnnaw sɔngɔ la ka na ni wari ye wari ma buran a bolo wari ma tiɲɛ a bolo ka na wari dafalen d'i ma i b'a kɔlɔsi o cogo la dɔɔni dɔɔni i bɛ to ka n'a awa hakili to ɲɔgɔn fɛ mana kana a galabu to ɲɔgɔn na quoi a yɛrɛ ka yɛlɛmalema koyi n'i y'a a kɔlɔsi k'a fɔ a bɛ se ka nafolo ladon ka ɲɛ i b'a d'a ma. Nam hatta iza balagun nikah o dɔn n'o sera furu ye furu ma mana sura sugura quoi ni ka taa awa san 15 nka dan yɛrɛ ye san 18 de ye a bɛ Maliki fɛ yen san 18 Shafi fɛ san 15 tamasiyɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ balikuya jira ni min ni sanjɛ tɛ kelen ye olu dɔw bɛ se ka ye san 15 dɔw bɛ se ka ye san 16 dɔw bɛ se ka ye san 17 dɔw bɛ se ka ye san 18 nka hali ni ma foyi ye ni si sera san 18 kɔni ma i donna balikuya hukumu kɔnɔ na. Nam n'a ye kana dɔn kabini denmisɛnw na a y'u ka nafolow di ka d'u ma waliw n'i ye furu n'o ye awa denmisɛnw ka kalifaminɛbagaw ye a kana u ka nafolo in dun de dan tɛmɛni na ani kɔnni na ka sin ka kɔn ka bɛn di u ma walima ka bɛn de basi ka tiɲɛ a kana sɔn ma de a y'a to ka kɔrɔbaya n'u kɔrɔbayara aw y'a tiɲɛ n'u kɔrɔbayara dɔn a bɛna mun kɛ mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ kɛra banna ye a tigi k'a yɛrɛ sɔn minɛ ka bɔ yatimɛ den ka nafolo ma mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ kɛra fantan ye dun bi ka jɔn yatimɛ den ye k'a ka nafolo ladon ka ɲɛ o tigi ka dumuni kɛ min nafolo ladonni na ni sariya ka dɔn ni ɲɛ i ka baara sara i k'o dɔn a la i ka baara kɛ sara i b'o dɔn a la foyi t'o la ni se b'i ye n'i bɛ se ka kari ka ban o ma i k'a kɛ sabu i ka wajibi dɔn nka n'a y'a sɔrɔ se t'i ye i ka baara kɛ sara dɔn a la. Nam n'a y'u ka nafolo di ka t'u ma a di to la a ye se de bɔ a dili ka o kan a bɛna di waati min a bɛ sigida wele ayiwa karisa wala ka mɔgɔ suru minnu bɛ denmisɛnnin ninnu bɛɛ nakaw a b'u wele baasi tɛ ni kɔni tun bɛ ne bolo ne kɔni a ɲɛ seko kɛ a la bibi na ne bolo awa a ye sera nafolo marali mana an bɛ se ka n bɛna nafolo d'a ma nin ne dira ne ma a buguna ni farila kan kasara dɔw donna a la o kɛra nin ye o ye nin ye i b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a b'a sɛbɛn nafolo bɛ d'a ma. Wakafa a wasara ni ala ye kɔlɔsiliba ye baara to ninnu na ni yɔrɔ bɛ cɛw ye jahiliya tun bɛ min kan ko muso tɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ na an denmisɛnw ala ye nin kɛ ka kuma de segin ko ni yɔrɔ bɛ cɛw ye kamin nafolo la ni bangama fila fadura k'o to ani ni maasurun fadura k'o to ni yɔrɔ bɛ musow ye kamin ni fɛn na ni bangama fila fadura k'o to ani maasurun fadura k'o to kamin nafolo la n'o dɔgɔyara nafolo in na walima n'a cayara ala y'o kɛ nin yɔrɔ de ye n'o dantigɛlen don k'a latigɛ ka d'u ma ni sinji surun dunkew
ni olu hadar la tlali kene ga cin tlali la wal yatama ani yetime dum mana yi cin tlali kene ga wal masakin ni fandam mana yi cin tla kene ga farzuquhum ayu gersege taminu la doni taiga duma ka sur tlali magi fulu sab na fulu kodo qulu qawlan aka kuma fo lahum uma ma'rufan no kuma don ye dendo kumbe lamona wal yaghsal bamba to bolo lu sente jena dobeno ayam hakamu yatu awa dobeno ay nyuma sraka ana jendero mana jena e awa asa bisake وقت لفعل هذا منسوخ أقول وينيوم فون نقول إنه منسوخ ديوا أقول ده شيء وقيل ليس بمنسوخ مم أواجب يا ركيرا منسوخ غا مستحب يكوني أبا نورا دي أو ni mau nana sigi na folo nyana bo kenega ka don duma min te cheni mustawiya seraka o te masuko no bon ne tisano ya do change line normalement nasro nizamu ba chukula change line islamu ka je mana kanga almami ka modu du bilala sero sidado be si tient la limo o sero sidan gouvernement bo sara ni ñono kera be tient la o comme nizam lente salamo bulo wala abe eba minum ba don abolo do wele kana tla monuna na o ka tlali sara o be duma ukatlali ke sara omnali be dagawe bo ukatlali ke sara yalla obina ke chuko jumain de la sa hal ala ruusi am ala al ansibahi ba suqal nunu lu bajeti ko ala ruus qabitla ngolo de nyonche nasoro bina tlali ke mo tande nyonche ni eko e ni ro ye misaliala ni wa kemedon inori wa tan itlali la mais ema fo ko wa tan kadaka ko na fole wa kemede ere be senge min ga ni bina la maali minun ke de baso minun bi ko la o de ko se ko wa tan o wa tan yala kuma no bitla mo tan bebe wa kelengelen bo wa alne ayasur mo tan nuna dobe no o tay na folo planje dobe no otaye tlanje durna dobe no otaye ga do halu o bela jel ne bi jega wata imbo ibe wata mitlani yoro de kan awa kuma flabe ni na don kala no yonche shogol no be min kologriya ko ka tla ngolo kan me ka tla ngolo nunga yoro do la o bi gele ko sumi sabu tlali gela bi nyini ka dokan na fulo ni yoro ere na kasi abi ke ko na hotel kala be dogan yoro yere ban ngana tlala alal ansibai we mo flana nga hakilai na fulo valeri tlali ke na fulo valeri kan ni na fulo chaman do ni bolo donola ibe sara chama mina na fulo dogomani do ibe sara dogomani mina dogo ai ko na fulo chana doya ko betla choko kele bon fulo yi o de sale lo kosobe ka fo ala lo rosi ngamme min baraka no kosobe nambe o kan o e flana li bon tlali gela fana gabo tlali gela ka sarani wara hakela o tinya fu ka soro chenda bawo yere de jena no e fla yin galimige ne chenda bawo jena no oyi afle no ma jeno e o be mo were nyene mi batla no yala basu fo to la aw we mo were nyini mi batla no yala ya bon aw voilà aw mbena ma na ama foga benge aw iguna zor lada bi wala lada donendo bon
ne no lukmana noy chere la ko nganga foka bende he baraka ge be baraka lengo nane manganguli ko bi gelade barka sabge linu sisira kala daka ni la rein fana dun donendo bon avec comme na fo ede fartla mi ye tie tiguye ulude fartla ulude kan nganga awa kuma mais ni asoro ulute la rein galama donc avec kota kurai abi foka bende ga nyo lissa ni nga cha awma mi manja awma abi foka bende aba foko do wala uti bankola kwa no de sharia ma jati fikisi ala de kafo ni wari nte ni hage nte chentla la fukan aba ni ga duma sharia ma jati fikisi ala aga sigi daga moriu bara dawre tulu ubolo ka dina nyejira awla ko ni na nyona kera na awa na hinenula ka donu nduma akafsa ngai timede na falo kondo yitime deunga na falo do mami nganga yitime denga na falo kolosi awa oyi morinu yerde olumanga awhauja kani enge surudai uye ka suru uba donko yitime denga na falo do moru fana gango ruja timena kosobe nubi sega noyake chogo oga ferege ga noyake o chogo yala gerte be ala de bulo chen te fonya ibe ni mena iba dun dongele te fonya naam bismillah wal yakhsha alladhina alago ma kasra yatimi dunga law taraku zurriyatan niwli yero sunyana ka boddento min khalfihim ufatlengo dafan noyden la fulemyi khafu nusrana alayhim udun nunga gafoladum batula falyataqullah law kasra ala yatimi dunga kunyola walyaqulu qawlan liyaji timina ande kasaka chede kunga kunaniyo kata de fatura le denga ko de bisenasa amugo de tla mais esgile ni ibalma ngachi kuna ni bina tla de nu yonje ibisinga bla ikuna folo ko de suye yaw nun de wajul kero yow kafa bil mauti waizan alagra ko say wasara wajul kelaisa ni aje timina kafo de suye chintla la welde sigilembe kana folo kuna abana tla ideu nu yolje amina kolosili bade nyini awa na folo nye iden nunka nye yen wa koroba ya ba fe minga kiye o yoro bela bisinga wuli ka joke ko de ke aw ni dana bla la eminga de bisinga blay kuna ko ede sara edeu de fulen de numi ba fe mami mi ko fe ka nyuma ya mi nge kati deuma ibisingo nyogonde ke kata waldema ni alaga nyi ni anyogon yi yere soro domi ikado alabe modo bla obi jo ideunye ko na fo ejora walideunye jogomi ne mi nge walideunye alabo nyogon kiye ne mi nge walideun nafana alabo nyogon kiye de jazaan wifaqan nam walyaqulu qawlan dodo wele gayna ligi nam ko na frogo tien ko tlero tane tleli gelo tay ya planer ta ko tleli gelo tay ko le wodi ti ta tamu ni ta nan ngale moru o mo nye faye ganya o ya nye fayo moru ni rotala de chewi tla atigu de nyogolje ka fogo tla nye tana moru tay ay utatere ni mamin bena cin tlalila ne au bena hake miga ya famo abatla hake mina abi au bengande fan nyonje abi daga cha tlan tanai abi doya hali tlanje awa kemena ikro ala pirikelen fikiselen dala kwa sherama pirikelen foi voilà bengande nau bena minga dono sallallahu alaihi tara chemo no bala muso ubbe ara ko aka hade kelen ko sega nyawa otinya amana ja ni chet la laga tla
atlalengo na ba che ga di nyoma o wa kungoye ngani tlali ko ni fora dron tlali gela ba tla ala ga nyamara ala ya futu mi tlali gela ba tla o chuwa de la wala tlali gela ba tla o chuwa de la kana tla ko cheni muso bebi da makene ni o ke ala soso atlalengo nu boye afaranyo ga mi nu ba di nyoma mi nu be minge ko ni yew de kungoye kana sebe ka papela ko cheni muso be da magaga kanoge nam ويقول قولا وكما فو سديدا نيكما سبا ماي إن الذين نعم هكذا وكسبا تو غانيا مريا وكاغا نبي نفا نيمانياكي اكا دانتلاني سبانما اكا تو چندا باولو نعم إن الذين ما منوا يأكلون أموال اليتامى نولي مديون نفلو دون ظلما نجيغرا قطفانا كادو دكا هكلا قطفانا كادو نجيغرا با هكلا abal mage fadura kadento o yetime ayo kan nafolo biddu fan chini yana folo meddu gagenta alago innal ladhina ma minu يأكلون أموال اليتامى نولي مديون نفلو دون ظلما ndonyoninna إنما يأكلون النار إنما ولبي تسمد الدون في بطونهم وكنا براولا وسيصلون واجب ولبي جني سعيرا وبدون تسمى منين كنو يوصيكم الله على بي أو وسي كونيا مريا في أولادكم أخرج الأئمة الستة أم سورة النساء آياتان كلنا سورة النساء آياتان كلنا يوصيكم الله المامي ورو منا على أئمة حديثي نيما ورو بلا جلنا أبو كبو جابر بن عبد الله ماكو على كراء علين غدا صلى الله عليه وسلم على كراء akunye mo majigilene naga sahaba min banana arabe wuli na se kata atigi noyada waga chala bita ma se ndela kata ilaje anaga jamatigi yabe a occupele ndan onata be abe wuli kati ilaje donc akuma anu fe mo akumbujati ani abubakar taranya on fe asar ali bi qabla minna ay folo mako bani salamata alagira inna sur sallallahu alaihi wasallama nti fengalama alagira weleda ni jiye alagira saljita gazanga jin chuncun nega fa faqdu ne nyero aya fam ni wala neside ni neside Quran nesi Quran ti dan finyum Quran ay alaga kuma gande ya famu o sebene nesi ode ni alaga kelebanti aga surun kateme hali dan fe nga salijin nesi ka dan fe mala sufen ko fena ka chunju ne ma do mami ni ini hakili be nyon fe ni be mo ge flanga fu ko ka daga ko abi sebene ke masika famu yawo alakira sallallahu alaihi wasallam ay saljita ka saljin chuncun bana baqtuka yake chuwi akoy robbe jisira ne ma yaram dron ne bora kalama neko ago ebe ne nyamara ni munye ngo baranga na fulula yusikumullahu ko ajira odela وأخرج أحمد وأبو داود والترمذي والحاكم عن جابر قال مسوننا أي سعد مسوننا سعد بن ربيع كان على كرام صلى الله عليه وسلم أكو على كرام ني سعد دم مسفلاي قلت أبوهما معك إيه أوفا فرق فرعكم أهودي كللا شديا سوي وبناك أيوكا نفلو منا aman nafulu foito ubolo agbana udun te furu foka soro nafulu le bubulo ni nafulu te deni mulo
aka furgo bi geleya na e cere soro aka ko nyamba bu ko o doni bla bla ne de ka فقال يقضي الله في ذلك ala kira ko ato ala bina kiro la sa فنزلت آية الميراث ay fanan sur laga jigi nam al hafiz ibn ajara ومستاق بهذا nam ali sinjini ninde من قال إن ko ma sinjiran ni yeno ko aya jigira saadi de musuflala لم تزل في قصة جابر ko ama jigi jabir ga qisala خصوصا kerengan nyema أن جابرا لم يكن له asro don dengunda ale bolo قال والجواب jabu yeminye أنها نزلت ka fa jigira ko nyi flam bela jelendela ويعتمد أن abise ka ke a folo jigini ka ke في قصة البنتين lem de musufla nga qisala وآخره laban ka ke wa in kana rajulun yurasu kalalatan ko ka ke o jigira jabir ga qisala يكون المراد جابر jabir ga la nyini bi ke ولد يوسف yusukumullahu ko jigina kuma mbi nyonta no te kuma hadise flan bi salen do boy comme nya fa dem akhrij sittatu yusukumullahu ala bi aw nya mariya في أولادكم addem ga konyewla مثل هذه الأنثيين musulman filan yoro debidi للذكر ce kelemma kamina den nunna فإن كنا musulman fila niyoro obidi ce kelema doni kanto ko munna silamaya ye ce ke ka muso dubule an bɛ ɲininkali kɛ nin bi fɔ dɔn min a y'a sɔrɔ tiɲɛ la o kun bɛ joli di muso ma foyi kun tɛ d'a ma ala bɛ nin fɔ dɔn min a y'a sɔrɔ muso kun sen tɛ tiɲɛ la ala y'a jira ko a sen b'a la hali n'a ma cɛ bɔ nka sen bɔ a la naam فإن كنا o kumana n hakilila bɛɛ y'a faamu ni mɔgɔ n'i fatura k'i denw tɔ den cɛmanw ni u musomanw ko o kumana cɛman kelen o bɛ jate musoman fila ye n'a y'a sɔrɔ i fatura ka den saba de tɔ i muso dɔ in denmusonin fila b'o bolo muso dɔ in den kelen b'o bolo ko nafolo in awa denw niyɔrɔ an bɛ k'o de fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nafolo in bɛ tila fila de sisan mana a bɛ tila fila ye cogo di i bɛ cɛman ɲɛti maa fila ye ka musoman ɲɛti maa kelen kelen ye o ye mɔgɔ joli ye an b'a fɔ ko mɔgɔ naani tɛ a musoman ye kelen kelen ye cɛman kelen ye fila ye o ye naani de ye wala ni mɔgɔ min fatura ka denkɛ kelen to a n'a denmuso fila o kɔrɔ ye ko o tigi fatura ka mɔgɔ naani de to a bɛ nafolo sarada naani de ye n'a y'a sara naani ye musoman fila in olu bɛ kelen kelen ta cɛmannin min bɛ yen nɔ ale bɛ fila ta ale bɛ sarada fila ta wala madama ni cɛw ni musow kɔni de bɛ tiɲɛ la denkɛw ani denmusow walima balimakɛw ni balimamusow n'a b'o tiɲɛ dilan i bɛ cɛman ɲɛti maa fila ye ka musoman ɲɛti maa kelen ye ni cɛ tan don ani muso tan i b'a fɔ ko mɔgɔ 30 i bɛ tiɲɛ dilan 30 de ni ɲɔgɔn cɛ o kumana i bɛ sarada fila fila di cɛmanw ma ka sarada kelen kelen di musomanw ma naam إن كنا ni den ninnu kɛra نساء musow dama de فوق اثنتين n'u bɛ fila bɔ ولهن ثلثان a y'a faamu fawqa yi an y'a fajari ko a b'a bɔ kuranɛ bɛ fajari ni kuranɛ de ye sura in laban na ala bɛna jira an na balimaw ka tiɲɛ la balima lumin ne y'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔ fila bɔ yanno a ye fawqa fara a kan o kumana an bɛ fawqa min fajari ni jumɛn ye n'an ko an b'a nati a nacogo la kiiri bɛ yɛlɛma an bolo n'an y'a bɔ a la fana an ye ala ka kumakan k'i ka ɲɔgɔn fajari de o tɛ kiiri yɛlɛmali ye o kosɔn a tɛ fila sanfɛ de a bɛ fila bɔ de hakala wa in kunna nisaan ni denw kɛra musow de فوق اثنتين n'o bɛ fila bɔ ولهن ثلثان ما fɛn dilancɛ sabanan fila b'u ye ترك ni su ye o tɔ وإن كانت su mana fatu
aba ka den musomanw de to ni den musoman ye fila de ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o tiɲɛ o b'a sarada 3 ye a teri n'o y'a tilancɛ sabanan 2 ye tilancɛ sabanan 2 a b'o de di a ma tilancɛ sabanan 2 a b'o de di denmuso ninnu ma tilancɛ sabanan 1 o bɛ taa faso la ni mɔgɔ fatura ka denmuso 2 to nafolo bi sarda 3 ye 2 bi di denmuso 2 ma o bɛ kelen kelen nafolo to o bɛ taa faso la nam kanati ni woloden kɛra wahidatun denmuso kelen de falaha nisfu tilancɛ bi di o denmuso in ma wasudusu tilancɛ de bi di o ma ni mɔgɔ fatura ka denmuso kelen de to i k'a dɔn o ka nin yɔrɔ tiɲɛna o ye tilancɛ de ye ale tɛ se ka tɛmɛ o kan cogo si la tiɲɛ to o bɛ taa faso la naam sudusu a ko i k'a dɔn tilancɛ wɔɔrɔnan bɛ yabawai su bangenba 2 ye kulli wahidin sudusu bɛ o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen de minhuma kabini o la o kɔrɔ ye an kana u jɛ sudusu kelen na komi i n'a fɔ an bɛ musow bɛɛ lajɛlen jɛ sumuni kelen na cogo min voilà fa ni ba olu tɛ jɛ sudusu kelen na de u bɛɛ ka dama sudusu de b'u bolo ni mɔgɔ fatura ka a bamuso to ani a fa a n'a denw wala den kelen wala den caman i k'a dɔn ko fa ni ba in o b'a nafolo in sarada 6 ye fa bi 1 ta a to bi to 5 ye ba bi 1 ta a to bi to 4 denw b'o ta ni den jɛmanw don ni den musoman 1 don ale bɛ 3 ta ni musoman ye 3 ta kelen min mana to o bɛ fara fa kun o bɛ di fa ma ka fara fa ta kan awɔ nam mimma kamini nafolo la taraka ni sabato y'o to in kana waladun ni den kɛra lahu sabato in bolo fa in lam yakun den waladun cɛma wala den muso ma nam ayiwa nam fa in lam yakun wa waladun ulihi qabil waladi waladul ibni wa bil abi al jadd ni den kɛra bolo n'a sɔrɔ mɔden bɛ yen o fana ye den dɔ ye n'a sɔrɔ mɔkɛ bɛ yen a bɛ fɔ ba ye o fana ye fa dɔ ye nam fa in lam yakun waladun ni den ma kɛ lahu sabato bolo warithahu abawahu n'a bangema 2 de bɛ na ka tiɲɛ ta fa n'a ba de bɛ na ka tiɲɛ ta fali ummihi sulusu i k'a dɔn k'a fɔ tilancɛ 3nan bi di bamuso ma fa in kana waladun yanni huna waqfa fali ummihi sulus tilancɛ 3nan bi di ba ma mɔgɔ mana fatu k'i fa to ani ba u bɛ nafolo in sarada 3 ye 1 bi di bamuso ma 2 min tora o bi di fa ma n'a y'a sɔrɔ nam furumuso furumuso bɛ tiɲɛ sɔrɔ ko n'a ye dira ayi an bɛna ɲɛfɔ i ye sisan an bɛna se o de ma sisan sisan nɔ ni a y'a sɔrɔ an filɛ ka ni maa min fɔ tan nɔ min fatura a y'a sɔrɔ a cɛ don a fatura ka a fa to a n'a ba a n'a muso i y'a faamu nafolo min sarila 3 ye yan nɔ ba tɛ sulusu sɔrɔ dɛ ne si ko a sulusu ka d'a ma ne si ma da don yɔrɔ la nka dɔnnikɛlaw kuranna jigira minnu kan ani minnu ye kuranna sɛgɛsɛgɛ maanaam minnu ye kuranna faamu ka kuma n'a ye olu ko sulusuli baaqi de bɛ di ba ma nin yɔrɔ la u bɛ nafolo in sarida 4 de ye ni mɔgɔ fatura k'a fa to
ana ba ana muso mɔgɔ fatura ka fatu ana ba ana furumuso nafolo misarda nani nafolo sarda nani furumuso be kelenta bamuso be kelenta fa bi filata o ke cogo ye ana azuru min fatura muso do mana hakaza a fatura ka den min to asarjita mo fatura ka fatu mana muso do de fatura ka fatu ana ba ana ce min fatura ni muso do a ce be na folo misarra joli woro ibe be la von sarra woro furke o bi sabata bamso o bi kelenda fa o bi flata yanno bamso etlanji woro neta kasoro ala kungo tlanji sabane kadama do yororo fanala bamso etlanji nanna deta kasoro nesi kungo ko tlanji woro no etlanji sabana de kadama di masala flan doni gelaw bena ni fanaka alni ayasoro kuma kun cara do ni ko jala nga bengon kera minga oende aw nam illam yakun waladun nam ni demage lahu abolo wadathu abawahu na bangama flade binaga chenza fadu ummi sulusu lain samana bidi bama in kana ikhwatun ni balma de kera lahu suye fadu ummi sulusu la wala mi me flo zambe chew wala muso fali ummi sudusu tlanji worona bidi bama min ba'd wasiyatin bayira ka fogo babi gen ni gen choko fly geni mindo na hajibu naqli de do ki taga boyro do la katibla yoro la nesi yeminyida ko na ayasro balmo be suimbulo balma kelendere balma nyefla bo acce mana musoma be kele ko balma nu ni fabe ulute fensoro jana ni mo fatura ka ifato ani balma fla ani ba ika don ko bamsoin alebe na folo tlanje worona deta ate tlanje sabada sorode ne balma kunye kelele akumbe tlanje sabana soro ngani balma we flabo ale te tlanje sabana soro ble abita tlanje worona la o minye fai o be na folo to deta eni fa bendo balma te fe soro jano balma fansi te fe soro chena madama ni fabe fabu gen kasoro lure baggen kabo sulusula kata sudusula aw nam min ba'd wasiyatin yamara kaundi lengo yusi ni sabatu bi yamara kandi biha noy aw dainin wala jurut menengo abaukum donc dala no rahabiyati wa in yakun zawjun wa ummun wa abu fa thuluthul baqila murattabu wa kadha ma'a zawjatin fasa'idan fala takun 'anil ulumi qa'ida nam nam aw dainin ودكسون وفيهم في الهجب أمر عجب لكونهم قد هجبوا وهجبوا تلمسانية كتن ويو جين ولفنا جين جين نعم يا abi wari di oma aya nya fam
abe société de la abe jago de la bien abe sene de la bien muna obe jago de la abana folo kun ay na folo kun ke chokodi aha ba wala ni ala sona mo amina tilaga anda do société ko ne o ta ale kuma nye kam sendonne kuma nye kam sendonne ambe birsa nyami do ke jago anga société bara nuna ado la ni fatul kera kuma ga chade ore fatul be ke gasor ko nyina bolente fiu minga manangu mbala ibaga manangu mbala ne hake mi ibiga barake ibiga keni ikunde ru akagele ko jugo akanga nyana bodi nabi barake nyo fe agmana ka ko foka ka perratige kaza ebisarandela kaza egana folo be sutela ne hage ningana folo bala ne hage abo sebenga bla ni min fatura o ta donendo ngani amoke ne fadul nanake abigele de abigele masala ngonna na anya ajira ka foko fa ani moke me moke ka geni ngoina moke tise ka bagende fo abi hana fata ka mazhab de la ika dogo moke tise ka balmoge ay ode ko son moke ni balmo bi je chena de moke ni balmo bi je chena nam audainin wala juru saralengo abaukum juru ode bi sarafulo ni fatul kera aba juru minu be sukana abolu de bo na folo la folo nolu borola ga ban suyere ko aga ni min di mimma na soro bi soro tlani sabana la to min tora tlani sabana no bi soro wala abu fana do na soro ko aga di mimma ni o sente chela nga na soro o sembe chela ati dama de aw nam aukum afau wa abunaukum anadin la tadruna atado ayyuhum lukelengele aqrabu ko de gasru lakum awma nafala jini larala faidatan ni mami amiri ko edde nafaga boye ka chembe doma ibita zoro fade nafaga boye kanga temendenga do ba amiri ko fade nafaga bon ka chembe doma iba zoro den nafaga bon ka temfaga ala de bo don o de ko son ala de ya kenin ke chola nam faridatan la tigelila min allah kabararu inna allah iga don ko ala kana ala mauli aliman don gela ina ga dan fiye hakiman masakiri benin ya ga folina walakum nisfu ma fend lanjebe au chewe taraka azwajukum na furu musoyi oto illam yakun waladun ni demmake lahunna furu muso nunye aba hakil to nyorfala aba hakil to nyorola ama ko ni awa ni denti aw bulode akoni dente muso bulo muso min fatura ni denta bulo e debe muso inga chent lanjeta furge ngana azuro muso inche koro demba bolo ya fam wala demba bolo chowerela demi chentalaye ika do ko o dembe egen ka bona fulo tlanchema kata tlanje nanama nam faingana waladun ni dengera lahunna muson numbolo walakum rubu nafolo tlanje nannabe aw chenununye mimma kamin nafolola taragina ni muso fatara ko oto mimma wasiyatin uga wasika undilengo yusina nebe nyamara like biha noye wala juru saralengo wala unna rubu
tlanyen nan nabi aw muso fana ye mimma kamin nafulu la tarakitum naw sara koto illam yakun waladun ni demmage lakum aw bul aw minun sara ni muso were den da bolo wal mal ni muso don yere fana den da bolo nam fa in kana waladun ni dengera lakum aw bolo walahum nasumunu nafulu tlan segina bidi uma mimma kamin nafulu la tarakitum nayo to min ba'd wasiyatin wasikan demenengo naw be yamara lige biha noye aw daynin wala juru saralengo wa in kana rajulun sizanno ni mo fatura che fatura ka musunani to abulo musunani mbela jelembi je na folo tlanje nan de la na yasuro dente akmana ba ma to mbolo musunnu mi je na folo tlanje nan na yasuro dembe ba ma to bolo no yo furgenyi e ka do na folo musunnu mbela jelembi je sarda kelena kabini segina afo ko tlanje segina wije na flot la sigina la ni muso flado ubijala ni muso kelen refana da kelen wata nam engana rajulun ni cedo kera yurasu nubina liga cenda kalalatan yuro jan cenda la aw imra'atun wala muso de ga cebina ta yuro jan cenda la wala akhun kazoro balma ke babolo wala bala muso babolo dengonte na fara ko yoro janci ta dron ko ko dente bangabati kalala ni ifati idente mana aslute farute donc hawashi de bini ka cenda sa balmake wala balamuso balmen jimai balon lumi ne balon lumi de juru de kagele juru parce que ni wale hage bila e ka wasin de la de folo fo juru nga sara yawo abi folo ka wasin fo sa na juru de kagele yawo nam ni nyorola balma e balamso balma lummi de goro ibn mas'ud ali balma lummi akum ali ko min ummin ale o kalanga faraga nam fasuduzu na volot lanji sa be sil na volot lanji worna be kulli wahidin kelen gere minhuma kamini balma lumminunna fa in kanu ni balma ukera aksara nugacha min zalika kateme kelenga wahum balma lumminunu fakakahu uliye jenjonde sulusi na volot lanji samanala min ba'd wasiyatin ako shurakawa ya fam ce man fasani muso yende sabo aw bina cenda ni muso de abba muso abiga bamani mi ye muso malo o fa velala ce ti chani muso abede da magaga balwa lumu ka cent lalla wa shuraka udo o bebi da magen ni mo fatura ka balma lumito balon lumi cemana musamman be abegele aga ni yoro itlanji worona de ngana tor balon lumi ga chani kire tuzuru musamman fla wala ceman fla wala musamman ni cema un yoro itlanji sabana de bodlan sabana na o ba tla ka kenyinde sita chani shiye nam min ba'd wasiyatin nyamara kandilengo ni bamba to nyamara lige noye wala juru saralengo ala kan ni toroba tarayuye toro do wasilike la kana toro do chenda bawga wasiyatan ka wasilike ni femi nga chandlan samay o tege kandilila min Allah kabala yuru wallahu ala alimun don gelado halimun munyubadu tilka o folemo hududullahi gata yatime denga konyula kana bila chintlalula ulude ala ka danchewye man mawmi yuti Allah no ya ala batu wa rasulahu bakru maula ni ka kira batu detailula nudkhilu ambo tigilado jannatin
jarjana sola تجري الأنهار ko folo mi boli من تحتها jigolala خالدين dumi ba dewiye فيها akonnana وذلك o minyoye o الفوز de ne rosoroye azim no gabon ومن momi يعص الله ne ala kutafil fil ahkam al ijmaliyya ورسوله ani akakira ko kutafil ahkam tafsiliya ويتعدى kisago حدوده ala ga danga ندخله ambo tigilado نارا tasmala خالدا ala kawni ni oiduma baye فيها akonnana وله عذاب la baye muinun no ma fi'li baye واللاتي musliminu ياتين الفاحشة lalu bina bara cejugu mano e jeneyaye من نسائكم mina musula فاستشهدوا ay shede bo عليهن o musonnunga أربعة nanina منكم kamini awla فإن شهدوا no sheriyaruga فأمسكوهن ayu sumina kudatu في البيوت kasobongonnana حتى يتوفون الموت fo sayaku unimina أو يجعل الله سبيلا walma ala gaboda siradi لهن kuma واللذان ala bodadi ni awa furubali go sile bisan keme ka refle sangele ni chemando ani awa mi ye furke ko kerun ni fara fuka fa nam واللذان ay nam واللذان chewka واللذان musu che flami يأتيانها no lubina ko ce jugin ma jiniya wala lutugangiya منكم min au cewula فازوهما ayu toro ni ninni gosili samara gosili فإن تابا nu tubira ka babara imma وأصلحا ka baranye فأعرضوا aya kodi عنهما tabo masabu jarabu de usuru إن الله igado ala كان ala gera توابا tu minani chama masai hine baye إنما توبته nin fana ye mansuku ye akiri temble hadili de be nam إنما توبته ya an ga da kofe amisema nam إنما توبته tubu على الله Allah ta'ala ga Lillazina- alai min sebe ayar kunga ka fa bomina na ka fusunta yi للذين tubu ya mugudi يعملون السوء minun be kutabara بجهالة ni filibantiyayi ثم kasagi يتوبون no be tubi من قريب kamini yoro surunna فأولئك yani ukado awa girgara la ikado tigamo يتوب الله ala be tubu mina عليهم umma وكان الله Allah ta'ala kira عليما don kila ina ga danfin حكيما masakiri benin ya ga barawla وليست التوبة tubu te koni للذين mɔgɔw ye يعملون سيئات minnu be juguman baara حتى إذا حضر الموت fo tuma min ni saya nana أحدهم u dɔ la gelen ma قال a ko إني ne تبت tubira على sisan nɔ ولا الذين wala mɔgɔ minnu ولا الذين wala mɔgɔw fana يموتون tubu te mɔgɔ fana ye yamutuna n'olu bi sa وهم ka sɔrɔ olu كفار kafiriw dɔ أولئك a ko o tigilamɔgɔ أعتدنا عذابا an ye lazaba labɛn لهم u ye alima n'o toro ka bɔn يا أيها a filɛ ka ne minnu fɔ n'o ye jɛnɛya ka hadili ye an y'a fɔ ko ni mɔgɔ min ma furu n'o ye jɛnɛya kɛ o ka hadili o ye bisaɲɛ 100 ni hɔrɔn dɔ ni jɔn dɔ bisaɲɛ 50 n'a y'a sɔrɔ a tigi furula a furu kelen kɔ a ye jɛnɛya kɛ sariya la a bi kɛru ni fara de ye fo ka faga bon min ye lutigakɛ ye ka zakari don duburi la a ye fɔ o de ma ko lutiya a kɛra cogo cogo donc n'a y'a sɔrɔ o dɔn bon i furula o i ma furu baligu mana minɛ o baara kɛli la haduli ye fagali de
k'i kerun ni gongore fo k'i faga aw de sharia nam ya ayyuha nunu ye baaraw de u cɛ ka jugu mɔgɔ minnu y'a daminɛ o ye lutu ka mɔgɔw de ye n'an sera yen nɔ an bɛ kuma faranfasiya kan inshallah lutu ka kisaw bɛ ɲɛfɛ nam ya mɔgɔw maaw de ko dɔn n'olu limaniyara a ti daga aw ye a ka musow ta tiɲɛna ja kosala a ka n'u gala yalasa na taga ni fɛn dɔ ye n'a y'o d'u ma ko n'u nana di ko cɛjugu ye ni o bangalen dɔn a y'u jɛɲɔgɔnya ni sariya ka ɲuman ye n'a y'u kɔn a ye sabali a bɛ se ka bɛn a ka fɛn dɔ kɔn ala bi hɛrɛ kɛ o la n'o ye hɛrɛ caman ye in aratum ni aw ye laɲinini kɛ istibdala zawjin furu cɛ falenni na furumuso falenni na furumuso dɔ n'o la ka furumuso dɔ bila don la nam aw dun y'o dɔ la kelen sɔn nafolo la a kana foyi mina kamino la yala aw b'a mina wa ngalon na ani junubu la min bangalen don ni yɔrɔ la ala b'a jira an na ni muso hali ni a man di ye parce que ka da mun kan furu sanfɔlɔw la i k'a dɔn ko mɔgɔ bɛ muso furu ni kanu de ye nka ni sanfɔlɔ tɛmɛna min bɛ to o ye hinɛ de ye voilà hali n'i y'a kɔn a bɛ se ka bɛn fɛn dɔ man di ye nka ala bɛ hɛrɛ k'a la hali ni a danna n'a ye den ɲuman min sɔrɔ o den barikalen min sɔrɔ hali n'a danna o ma ala bɛ hɛrɛ kɛ i ye ni o den ye sabu hali i salen ko ni o den ye duwawu kɛ i ye o bɛ jaabi o bɛ kɛ sadakatu jariya ye quoi naam istibdal de ka dɔ bila ka falen nka muso dɔ bila ka dɔ bila dɔ ta akhidha badalaha bi an talaqtumuha yi dɔ bila i b'a fɛ ka dɔ ta a kumana a bɛ daga ka muso dɔ bila ni muso naani b'i bolo i mako jɔra ka furu kɛ parce que ka sabu kɛ muso naani fiɲɛ yɛrɛ la degun b'i kan hasa muso naani kɔfɛ bon i dun ka laɲini kɛra ka dɔ bila o bilali o hukumu b'a yɛrɛ de bilali hukumu b'a cogo la quoi bilali kiiri bɛ a cogo la n'i y'a bila ni bilali tigɛlen don o dugujɛ bɛ i se ka dɔ in ta nka ni bilali don ni segin b'a la i b'a to layida ka dafa fɔlɔ ni layida dafara tuma min i bɛ sɔrɔ ka dɔ in ta naam to jumɛn de la n'a b'o mina fala ta'khudhu min shay'in a n'a ye nafolo min di o tɛ mina de yala a b'o mina nkalon kan wa ani junubu kan min bangali don naam yala o b'a mina cogo jumɛn de la ba'dukum kasura aw do sera do mani jimawi muso ye layidu mina kamina wula alizan no kuluka giri ya seri ya kana fɛn furu ni a faw yo furu mini musow la fa muso furu o ti bɛn de o haramalen don نعم نكاح أباؤكم المراد بالنكاح العقد وبالله بايع الأصول وإنها لو أكن عقد كي مسوكا نافوي عقد كوكا
hal ni okurda la chuko chuko ثم التاء قيل أهل wala ila silu dola kele man akhiduge ولا المرأة muso do gan ولا هل لك ate daga ye ولا لأهل wala masi kamini deuna ako frunil halasi هذه إحدى ni haramu dola kele ni branya وهن 4 nani do وباقي tole oyi denge muso oyi gazu marami أم زوجة i muso ba oyi gazu marami وبنت زوجة i muso de muso oyi gazu marami وكل ذلك يحصل التحريم aw bela jana haramali bikola بمجرد ni fursi yer damai إلى بنت زوجة fo i muso de muso فلا يحرمها إلا fo to haram ya إلى الدخول e foni do nana bai والمراد بالدخول عند مالك lanyini ni doni e malik yoro التلذذ o ye damu tali de مطلقا nye bela jelema وإن لم تكن naw ma مغلظة. wara nyogona doron al na geran tegdi nyogomai lam وإن لم تكن al ni kelenya makala عند الشافعي nga shafi fe no لا بد من الوجه karite kamini nyinina أما جارية العبد amma ifaga jomuso فلا تحرم على الإمام o te haram ya de muso kan إلا إن تلذذ foni بها fay damuta nai وسيأتي في نعم. التحريم branto ga haram ya bina wati to wasna dola nam ولا تنكحوا ما ya sira kana fen furu نكا آباؤكم na fawi ofuru من النساء kamini musola إلا ما ko femi قد سلف abadin ni okonna إنه igado fa musofuru كان o kira فاحشة ko cejuguye ومقتا ni ko lagusilenye وساء ayre tiana سبيلا siratege حرمت أمهاتكم uye nam awo ifa ni moke ifa ani moke fa jamu ngoro ode ifa e musomi furu wala imoke musomi furu wala ma imoke fa e musomi furu aba un jamu bi sangadro moke udema no de fanin chinu ulu sendala nam ako ko chejugudo adama dan yere la chemai nam حرمت أمهاتكم ye abba uga furu haram ya عليكم auga وبناتكم urgo kuma di fo de ni bacce adone no ngam tabal sharega fu وبناتكم ari bawando ti soma nam وبناتكم ana de muso fana haram ya rawuga وأخواتكم nam odino de muso mo de muso be ba kono wa akhawatukum ana bala muso وأما bayan fanfe wala bayan fanfe wa amma tukum ana tene muso no ya fo balon balmawi وخالاتكم ale abanin jinu no ya abba balmawi ana ma muso وبنات الأخ ale balma gedde muso وبنات الأخت ale bala muso de muso أمهاتكم no modin ana baw harame rawgan اللاتي ba muso minu أرضعناكم no ye sindi awma وأخواتكم ani akmana go sindi awma am wala masatan hal ni yasan farko gile khamsu radat min fura amma famte nam أخواتكم ana bala muso من ni الرداء timina وأمهات نسائكم nam هكذا من الرضاعة ويلحق بالسنة البنات منها الدمسو يمسو من سيمي والدمسو بحرميكا نعم والأمات والخالات وبنات الأخت من الحديث يهرم من الرضاع ما يهرم من النسب رواه البخاري ومسلم نعم أمهات نسائكم أنا مسو باو بحرم يوغا وربائبكم أنا قال لهم الدين اللاتي ولمنو في حجوركم ولمن غچا أغاچا لا نولو بكيغا مراو كوننا من نسائكم ni awa mafhumu teni kwa mafhumu sharti mafhumu sifati utimi teni aya mo angu dal ni minti kala mongono
nam من نسائكم kamina musula اللاتي musuminu دخلتم ni aw dona بهن nuye فإن لم تكونوا ni aw mage دخلتم ni aw dona بهن nuye فلا جناح junubude عليكم aw gan وحلائل أبنائكم ana dem muso harameraw gan الذين deminu من nabi أصلابكم wule kokolonna وأن تجمعوا ana uga gafulige بين الأختين balan muso filani ɲɔgɔn cɛ إلا ما fo fɛn min قد سلف a b'a di n'o kɔnɔna jahiliya la إن الله ala كان ala kɛra غفورا yafaba ye fɛn ye min kɔnna kaminaw la رحيما hinɛ b'a ye jamu bayinaha wa bayina amatiha ka muso fara ɲɔgɔn kan muso na tɛnɛmuso k'olu fara ɲɔgɔn kan fana ti bɛn وضابط ذلك أن يقال كل اثنتين لو قدرت أية ذكرا ما هرم فإنه يهرم جميعها ذكرا ما هرم فإنه يهرم جميعها muso wala den muso fila musoman fila ni iye kelen jateminɛ k'a kɛ cɛ ye ni u farali ɲɔgɔn kan n'o bɛ haramuya mana n'u tɛ furu ɲɔgɔn ma muso n'a ka zomara min kɔ a ti bɛn i ko fara ɲɔgɔn kan nka n'a y'a sɔrɔ haramuyali bɛ kɛ fan kelen fɛ fan dɔ in fɛ a tɛ haramuya i k'a dɔn k'olu fara ɲɔgɔn kan o tɛ haramuya o misaliya ka jamu limarati wa ummi zawjiha muso a n'a cɛ ba k'olu fara ɲɔgɔn kan o haramuyalen tɛ muso kun furulen bɛ cɛ min ma n'o cɛ in ba furulen bɛ e ma ni muso bɔra o cɛ in kun e ka o muso in ta ka fara a cɛ kɔrɔ ba kan o haramuyalen tɛ ka muso furu ka fara a cɛ kɔrɔ ba kan o haramuyalen tɛ naam walama a cɛ kɔrɔ denmuso a cɛkɔrɔ denmuso min n'o tɛ muso in den i kun bɛ cɛ min kun i sinamuso den i y'a faamu ni e bɔra o cɛ in kun ka furu cɛ wɛrɛ ma o cɛ wɛrɛ in ka taa e sinamuso den furu ka fara e kan o fana haramuyalen tɛ awɔ k'a sɔrɔ fan dɔ la i ka zomara min don nka fan dɔ la i ka zomara min tɛ bari ale de ka zomara min walima ka muso ni a ka jɔnmuso fara ɲɔgɔn kan o jamu o marati wa ummil ba'ali aw bintihi aw riqiha zuhilli la juhuri koten no a ka dɔnkili kɔnɔna na ko muso a n'a cɛ ba ani a cɛ denmuso wala muso n'a ka jɔnmuso kɔrɔ ko o dagalen don ko i k'olu cɛ kelen k'olu fara ɲɔgɔn kan nam walmusanadu ani muso cɛtigiw minan nisa'i kamini musow la minnu furulen bɛ a kana olu détourner k'a fɔ a b'u bɔ furu la ka don furu la o tɛ bɛn illa ma fo fɛn min malakat aymanukum n'a bolo ye o mara kamini jɔnmusow la ni ɲɛnaminali ye a kitaballahi bɛ daga k'olu kɔni ɲini hali ni a y'a sɔrɔ furukɛw b'u bolo kelen yɔrɔ la nga a b'o ɲini istiburaw kɔfɛ bari ka sababu kɛ mun ye istiburaw kɔfɛ a b'o ɲini ka sababu kɛ mun ye sabu in bɛ furusa nam kitaballahi ala wajibiya ka wajibali la alaykum aw kan wa ala lakum ma ala ye fɛn daga lakum aw ye wara zalikum min bɛ o fɔlen kɔfɛ an tabdahu a ka ɲinini kɛ amwalikum n'a ka nafolo ye musinina ala kaw ni furukebaga ye aw ye ghayra musafihina ni jɛnɛkɛlaw tanayaw ye fama fɛn min istamtatum n'a ye damu ta bihi ni o ye minhunna
kamini muso nununna fa'atuhunna ayu son ujurahunna uga furufenunna faridatan latigalila wala junaha junubute alaykum aukan fima finna taraditum na nyon jelionya bihi noye min ba'dil faridati latigalin demenengo inna Allah ala kana ala kera kaliman don gela na gaddan biunye hakiman masakiri benenya gadlaluna waman momi lam yastati' no demase minkum kamina aula qawlan furfen goro an yanjal musanati aga horo muso furu al mu'minati no le limana jonye famimma uga furu kamini nafurula malakat aymanukum kamini jomusula na bolo yomara min fatayatikum kamina ga jomusula al mu'minati limana jonye wallahu ala alam ale de don kelay bi imanikum ni awka limana yaye Ba'dukum. ay wasa ni kokanay gundo ako besi katalama badi ala de be gundo en fana wasa do ba'dukum awdo min ba'din borado de la fankihuhunna nam الناس من جهة تمثيل أكفاو أبوهم آدم ولهم هواو nam fankihuhunna ayu furu بإذن أهلهن no dungew ka jiyewe وآتوهن ako son أجورهن uka furu feunna بالمعروف ni sharia ka doni nya ka dia dikumala aka na finna wasiga walare حسنات ala kawni ni yirsumina ba'yuye غير مسافحات ya ala kawni ni jina kelau tanayuye ولا متخذات أخدان ni kamalin ba usumina ba'u tanayuye فإذا أحسن no furlat mami فإن آتينا ina ataina nunana بفاحشة ni cheiko chejugo ko mi jeneya وعليهن النصف ما bent lanje buka على المحصنات no be horom musuga من العذاب kamil la zabala hadilila ذلك bogosi biduru ko tuwangia santlanje nam ذلك ako jumso furu لمن obe mode خشي اللعنة no srana jeneyanyi منكم kamina wala وأن تصبروا ngaw ka sabali خير kabo jumso furu ma ne jumso furu imana de min soro obi ke joinde jumso mbake boloko nawo wal jumso furu aben nimisa de la se mama sabu dembe ke join ale mara le baye nam وأن تصبروا aga sabali kabo jumso furu ma خير wale kafsa لكم aw ma والله Allah ta'ala غفور ya fabadu رحيم hine badu يريد الله ala ba la nyinde ليبين yala ta na bangalige لكم aw ya ga dina shari'aula ويهديكم ala ba fe de ka au kanda سنة الذين mau ga sira de ga من قبلكم minun gona aunye ويتوب ala ba fe ga tubu mina عليكم au ga والله Allah ta'ala عليم don gela dunni auye حكيم masakiri benendo والله ala يريد ala ba la nyinde أن يتوب ka tubu mina عليكم au ga ويريد الذين ga mau ba la nyini يتبعون الشهوات ma minun ben ni dongon labatu أن yahudi wa nasara تميلوا au ka jenge ميلا jengenna عظيما no ga bon يريد الله ala ba la nyinde أن يخفف aga nolike عنكم gabauma وخلق الإنسان wi adama denda ضعيفا la fulenye يا atibulu أيها atiseka sabali kabo musuma ya mu الذين maude godo آمنوا nolu liman yara لا تأكلوا أموالكم aga nafulu dun بينكم ani nyonje ni بالباطل haramu ye إلا أن تكون تجارة ha kana fulu dun ni haramu ye sharia la riba bingali detourneli nambarali jamfa kalabantiya negeli akana na fulu dun nuye kana fulu dun
ni siraw ye sira minnu tɛ sira jɛlenw ye a y'a ye ka to yen a ma ɲɛ o ma nafolo dunsira min dayɛlɛlen don o de illa an takuna tijara ko ni jago de kɛra ka bɔ ɲɔgɔn jɛli ma kamina wala o ye tɔnɔ ɲini feere sanni feere jago yɛrɛ basima bɛ kɛra tɔnɔ ɲini de kama o la a bɛ se ka ɲɔgɔn ka nafolo dun ka tɔnɔ sɔrɔ ɲɔgɔn kunna ni jago ye baasi foyi t'o la fɛn dɔ bɛ yen a san ta bi sɔrɔ 5000 mais ne bɛ n ta feere 6000 an bɛ fusira ko la bari ka sababu kɛ sariya la i ka fɛnw feere sɔngɔ la o de ɲininen don nka ne y'a sɔrɔ sɔngɔ fikiselen kelen t'a la i bɛ tɔnɔ sɔrɔ cogo o cogo walima n'i ma taa n'a ye o sugu in na i b'a feere o cogo la baasi foyi t'a la. Nam wala taqtulu anfusakum agana yerew faga